Muzamilu Nin ye kuran sura 73nan ye suran sabanan fana don jigili la aya 20 kelema 200 harafu 840 bisimilahi rahmani rahimi ya birifani biribaga nin silamɛya daminɛ suranw ye wahayi bɛ daminɛ waati min ala kira ko zamiluni zamiluni a ye birifani biri n na a ye birifani biri n na sɔrɔ a bɛ ka wɔsi a bɛ ka yɛrɛ naamu su jɔ fo ncinin a tilancɛ a fo a tilancɛ dɔrɔn naamu aw inqus qalilan walima i ka dɔɔnin nagasi kabini tilancɛ la ka taa tilancɛ sabanan ko to yen aw zidi walima i ka jidili kɛ a kan ka tɔrɔ tilancɛ sabanan fila ma i ka kuranɛ kalan dɔɔnin dɔɔnin kalanni na anw an bɛ kuma jigin e kan a ka girin kuranɛ ka girin naamu inna nasi'ata layli i k'a dɔn su jɔli a ko sinɔgɔ kɔfɛ ka wuli ka jɔ su fɛ o de ka gɛlɛn o de ka gɛlɛn bɛnsenma ye a de tilennen don kumakan ye o b'a sɔrɔ mankan ma dara o de ka ɲi i k'a dɔn nɔɔni bɛ e ye tile la n'o ka jan taa ka segin ka ca i bolo tile fɛ dɛ e k'i ma tɔgɔ fɔ n'o ye bisimilahi rahmani rahim ye kalan na I ka tigɛ ka taa Alahu taala ma bato la tigɛli la kɔrɔn ma de Ala ye tilebin ma de don foyi tɛ bato tiɲɛ kan fo ale de e k'ale sɔmina jigidabaga ye i ka sabali fɛn kan ni makankaw b'o fɔ i k'o to yen nɔ toli la n'o cɛ ka ɲi n to yen nɔ ni nkalontigɛlaw nɛɛma dunkew a ye k'u makɔnɔ dɔɔnin i k'a dɔn inna ankalan i k'a dɔn feerekew bɛ yen an yɔrɔ nin jiginnen don ala kira salama fa binna nin kuma ka girin ko inna ladayna ankalan wa jahiman wa ta'aman la ilaha illallah a bɔra cogo la ni alasan alimami kɛlen ka nin kalan aa tile saba a sunnen tile saba a ma dumuni kɛ tile saba i k'a dɔn jɛlɔgɔw bɛ an yɔrɔ ani tasuma minɛnen ankalan ferekew de jɛlɔgɔ jɛlɔgɔ ka jɛlɔgɔ ferekelama naamu ani dumuni n'o ye jankana dunke ani ɲangata min tɔɔrɔ ka bon don min ni dugukolo bɛ yɛrɛyɛrɛ ani kulu kulu kɛra cɛncɛn ye a binnen anw an ye kira ci ka tɔrɔ aw makankaw ma seere aw kan komi i n'a fɔ cogo min n'an ye kira ci ka tɔrɔ firawuna ma firawuna ye kira in sɔsɔ an ye firawuna minɛ minɛli la n'o ka gɛlɛn cogo jumɛn in de la n'aw b'a yɛrɛ tanga n'a kafiriyara don ye n'a siran bɛ denmisɛnninw kɛ sijɛw ye sankolo sankolo pɛrɛnnen don ni o don ka kibaruya ye ala ka layidu kɛra baarafɛn ye nin sura ninnu ni aya ninnu ye waajuli de ye mɔgɔ min n'a y'i diya i na sira tilennen minɛ ka t'i ma ma limaniya la e ma a b'a dɔn k'a fɔ e i b'i jɔ dɔgɔmannin na kabini su tilancɛ sabanan fila la a n'a tilancɛ a n'a tilancɛ sabanan ani dɔ kabini mɔgɔw la n'o faralen b'i kan ala a bɛ su hakɛ dɔn ani tile a y'a dɔn k'a fɔ aw tɛ se ka dɔn. kɔnɔ sinɔgɔ ni banaw ni daruraw kama Ala ye cogo min na aw bolo a ye fɛn kalan n'o nɔgɔyara kabini kuranɛ la Ala y'a dɔn k'a fɔ banabagatɔw bɛna kɛ kabini aw la ani dɔ wɛrɛw olu bɛ taama dugukolo la u bɛ ɲinini kɛ kabini Ala ka fisamantiya la ani dɔ wɛrɛw n'olu bɛ siran n'olu bɛ kɛlɛ kɛ fi sabilillah Ala ka sira la a ye fɛn kalan n'o nɔgɔyara kabini kuranɛ la a ka sali jɔ a ka jaka di a ka Ala dɔnɔ dɔnɔni na n'o ka ɲi fɛn min n'a y'o ɲɛbila a yɛrɛw ye kabini hɛrɛ la a b'o sɔrɔ Ala yɔrɔ i b'a sɔrɔ o de ka fisa ale de ka bon baraji ye a ye Ala yafa deli i k'a dɔn ko Ala yafabaga don hinɛbaa don.